لهم هربا أبدال أبراهات أو أسكهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صلي وسلم دائما أبدا. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame setigi ala fo ka tanu ka barkada. Ame kishi annema chama nyina fe ako ke cidew na son herema kan. Lore Muhammadul Mustafa e ana so mogo sanmo ana ka sahaba nyumo. Ani mogo be ko lutugurula ni nyuma e fuka tasila haraduma. Ya rabbi ala kanini awye o jamakul sanma nununa. Ka foli ani wale nyima donke ka nyeshin Sherfla TV jabaran la jabaga bela jelema malikono ani maliko kan. Amolo doni aka fo bi wajulu kene ambi nyaga soba anfa Ibrahim Jire alemi anko alaka hinela ay ziara belebele min sigi senga ka soro ka taa da ni adeunya senda asenda nona amuru kene kan bi bara nunu kera ka ben desambru kalo ma san ba fila ani mukan duru bara nunu nundona ni kene sigiliye u ka demsenu ye demseni munu ye alqur'ane jigi ay min soro kene kan ne aw anga je anga nyamadaw fe andoyere ruyat limezeu trimizejo an anas usashu anasya radiyallahu anhu kokle je te muhammadu kam manduka juwiya chemina falam arazan ban ye jurunya bijiru shuala azo min suratin bijurati matru quran surah wata min alquran mafur quran surah shuali aw ayatin tuma mafur quran ayan wacha utiya rajulun ngi quran surah te kan ngimo suma nasiyaha urukan tuwero funga ngi quran surah ta alkaro bil arabiyat ngimuna kal ya arabukangi karimu ala sen sogodo bole kara sen sogodo jam fi madinati nya asuba mafurna fugana wal mufassilu nimuna ka wal ya shan fukangi kare Muhammadu sano ba wale kare Ahmadu sano jam min kara tip neso mafur kin gana wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sallama wa ba'd. Ugabe an Anas ibn Malik ni ko me Anas ibn Malik de radiyallahu anhu jama kala ako kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala grago naman kisi wago la imana liman imana de mojiro la manata lahu la de mu'mino wala dina liman dina de mojiro la ahada lahu la de mu'mino alqaru bil arabiyati kade wa kala arabuga bakar abu traore ode bakar mi abu traore fi madinati yasoba abanya ndo bari uga wa mfasiru bil bawariyati kade wa kala bawananga Sulaiman nu sangare ode Sulaiman mi nu sangarde fi madinati yasoba abanya ndo bari uga wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kote meno bawi nika bi aizan bil kutlati ko ye mon jurum kelele kelore ya to yam faga kenal katilu awladu dem faga kun kera min sa'i adafi landa jugubai fi jahiliyati ko don bariya watila mima yadullu ala nihayati kaswati ni me jirai ke kanangela ya benina wa tamamu fasadi ani chere ko dafali wa gilizati ani kanangela ya beni liana kulli shay eka do fe iza kaswa fi tugiyan dan sago mana chere fe na yadullu ala nihayati ogo bani ne ko fo alqariyatu bil arabiyati kalandemia kalawe arabukana fatma ibnati shu trawere ode Fatma mi Yusuf Traore dem so in qariyati kemabu kabakero buku du kono wa mufatratu bil bamariyati kalandemia wala bamanangana afu ibnati adam bangali ode afu mi adam bangali dem so fi madinati nyamasoba kabonya ngasoba du kono wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wal amru aqra kanu yaqtulunahunna khashyata imlakin qala ta'ala wala taqtulu awladakum min imlakin nahnu narzuqukum ni ala riba garsiga wa iyahum alqalu bil arabiyat ne ga kala arab kana sanati dirsa jara wala sanati mi dirsa jara de min shega abo shega dugono ko kwasilu bil bamariyat ne ga kala baman kana ba amuri yakuba watara wala ba amuri yakuba watara de min jumhuriyati burkina faso abo burkina jamana kan wa assalamu alaikum wa a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallama wa barik ukofe wa mawdu'una al-yawma ala abnai abi wa lamna kuma je yau kan qala Allah ta'ala sai
tigi ala ko والذين يقولون ani mo me ga ko ربنا هب لنا من أزواجنا antigi ala mai ne pe ka an so ka ba furunyo na وذرياتنا ika an so ka ba wa zuriya la قرة أعين ala ka so nyana ti bonana واجعلنا للمتقين إماما ala mai ne pe ka an fare ka la nyasranya ba ka وعن محمد بن كعب ni mai ne na Muhammad fe ni ke abide ليس شيء Muhammad kun ke ko foite أقر لعين مؤمن mi me sabati limanya ba onye ko من أن يرى زوجته ka jeme limanya ba ka furunso وأولاده ana dew مطيعين لله adew ana furunso lutirlime ala ko القارئة بالعربية kala ne mi akala arab kana صفرا ابنة كليكا كيتا ode safra mi ekle ka ke ta dem soy من بلد كبرى kabo kapalan dukono والفاسرة بالبمارية kala ne me ka wala wala bamanana مريم ابنة سيد بالو ode mariam mi saidu balo dem soy من بلد كبرى kabo kapalan dukono والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. o tɛmɛnen kɔfɛ baara nunu kun filanan donna ni an karamɔgɔ ka bilasiralikan ye a ye min sɔrɔ a ka bilasiralikanw na ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ وتابعنا لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين سعادة الحاضرين والحاضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام تعالى وبركاته. جماعة السلام عليكم السلام عليكم. وعليكم السلام تعالى وبركاته. أنشر هرلا من مسوق مسجد الله لفور هرلا. آمين. أنجو جانينا تقومي الله كان بلا باني. آمين. سفلا كننديا الله كداما. آمين. لمنيا الله كسيز أندسبونا. آمين. سلاميا الله ما كولو سبتي أنفر كلولا. آمين. يا رب كرجلا يوما الله كدام دما. آمين. شجان كنايا لبام يوما الله كداما. آمين. جن سطرا لا هرا سطرا الله كداما. آمين. جن ملو كيامو ملو بله بله الله كامبكشاما. آمين. غير غير بامكو الله كامبكشاما. آمين. hamina ko be mama na abangele na dugule ala ka mbeta bla آمين. banabato ala ka mbekene آمين. banabato qur'ana korole ala ka hina bela آمين. ala ka yafa kuma آمين. ala ka danuwa آمين. ala ka koto nawa آمين. ala ka limaniyandi آمين. shibara baraka koso آمين. salli ala sayyidina muhammad wa sallim taslima آمين. assalamu alaikum ala fo نعم. ka ala barakada كلام. ka ala kira sayyidina muhammad wali mando نعم. ambagi ba mun ya ambla ni serenga ambi tugo ga ala ko lu ko mando آمين. ala ko hina barzagula آمين. minnu bɛ balola ala ka diɲɛ nɛɛma ni lahara nɛɛma d'u ma آمين. kiba yɛrɛ barika ko sɔrɔ sɔli ala muhamadi نعم. alisilamɛw maaw nana ala kama كلام. bamananw b'a fɔ ko hakɛ bɛ fali kusama na نعم. anw sigi bɛ suma na an lafiyalen don كيف؟ baraji b'an bolo koyi نعم. mɛ dɔw jɔlen tile la نعم. donc an bɛ kuma juru janya o bɛna degun كيف؟ ala kɛra n'a kun kumana a bɛ fɛɛrɛ minɛ ka siyata sa a ma kuma kana taa nege bɔ نعم. o kumana dɔw de jɔlen tile la nin ye نعم. kuma min b'an kɔnɔ n'i y'a tila mun ka ɲɛ an bɛ se ka kelen fɔ والله. o de la an kun t'a fɛ ka kuma نعم. mɛ a fɔra n ye an n'an bɛ sɔgɔsɔgɔ an ka mikoro minɛ ka foli kɛ جري. o foli kɛ kɛra wajibi ye نعم. ɛlɛ ka jama fo ka jama barikada نعم. kalandenfaw kalandenbaw نعم. kalandenw zoma bɛɛ نعم. an fɔlɔlen kɔfɛ jatigiw la نعم. ɲagasoba dugutigi نعم. ka fara dugutigi n'a ka kɔnsew kan نعم. bamananw b'a fɔ n'i y'a mɛn an da kunu yɔrɔ la kunu de jara سيكاتورا دري. ko sogo si fila a da ye kurun kelen ye نعم. mɛ n'i ye siɲɛ mugan k'o la i bɛ ja dɔ nɔfɛ شاي. i bɛ timiya nɔfɛ نعم. ka yangaso dugutigi fo نعم. k'a ka kɔnsew fo نعم. ka duguden bɛɛ fo نعم. san o san an bɛ na yan شاي. san mugan ni kɔ والله. ala dumuni kalama ma d'an ma نعم. k'a suma k'a bɛrɛ bɛn an ma نعم. o de kɛra dugu in na yan شاي. ko an b'a dɔn barika bɛ dugu la bɛn bɛ dugu la نعم. ko bolodengɔni kelen a tɛ bɛlɛ ta أي. kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ jinɛlakaw tɛ se ka nin kɛ شاي. to bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn na نعم. o tumana ɲagasokaw ka aw نعم. fo نعم. k'aw barikada jinɛlakaw n'u nɔfɛ jama ladonni na وكانترو. k'aw waleɲuman dɔn ala ka hɛrɛ de ye dugu bɛɛ ma أمين. ala ka barika don dugu in na أمين. ala ka hɛrɛ kɛ dugu in ye أمين. ala ka sababu ɲuman di duguden bɛɛ ma أمين. monsieur le maire n'a ka jama k'u bɛɛ fo شاي. k'ala deli ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye أمين. ziyara jama hali n'a ma kɔrɔlen ko ɲina a tɛ bala an na شاي. nka ala barika la ni jama min ye sisan o ye n fa نعم.
ndaro ko ngabe soya o mana bi ala deli Nam. dem so mi qur'ana kala ala ka baraka Amin. ala ka jidi Amin. ala ka wasai Amin. ala ka ko ko man ka allama alqur'ana wa allamahu Nam. jamana so herame jene président mérite de bitute Nam. ministre Nam. mam ya qur'ana kala ka bloki ko ka tlaga mo kala Nam. nego baburu ma jire ga madrasa Nam. jire ga hote malimu mun be amulu defo Wallahi. amulu de barkada Jai. olu de cesirila Nam. ni bisara ka si jira Nam. ko upmana mi dugo ko malimu ya ala ka heraka Amin. ala ka musa ko dum Amin. karamɔgɔ min b'u ɲɛ n'o ye ustazu malimu ibrahima jire Nam. ko Jai. ka yɛrɛ sijani kɛnɛ ala k'a danna Amin. laban ɲuman ala k'a danna ma Amin. jama in ta fanga ala ka n'a dɛsɛ a la Amin. an kɔrɔw bɛ yan Nam. sini minnu ka foli kɛ laban sɔnna a ka jama Nam. an bɛ fɛn fɛn fɔ an b'a fɔ olu de ka kumu kɔnɔ Nam. anw y'an jɛ ni kɔrɔw y'i bila ɲɛfɛ ko aw ka taa ɲɛfɛ an b'a bɔ Nam. o ye jigiya belebele ye Jai. o de la an tɛ se ka kuma na Nam. n'an y'an kɔfilɛ k'an kɔrɔ ninnu ye Nam. foyi jatigɛ t'an na Wallahi. hali sɔrɔ mɔgɔ jatigɛ mɛ ne nɔfɛ kungo kɔnɔ n ko ayi Nam. jatigɛ kelen tɛ na Nam. wa n b'a dɔn hɛrɛ bɛ n ko a bɛ n ye an bɛ hɛrɛ la an bɛ segin hɛrɛ la Jai. jatigɛ kelen tɛ na Jai. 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 mɔkɛw ni kɔrɔw barika kama Nam. an bɛ alaw deli hali bi ala ka hɛrɛw di Nam. ala k'an wasa Nam. ala ka jamana basigi Amin. ala k'a tɔɔrɔ minɛ Amin. ciba yɛrɛ barika kosɔn Amin. ɔ segukaw tɛna kɛnɛ sɔrɔ u bɛ don dɔ de sikaso sisan Nam. ɔ n'an ko bɛ jamu koroko k'u kɔnɔ Nam. a man nɔgɔ Jai. ɔ o tuma na ale kujala n dɔgɔkɛ ninnu ka fɛ mobili esansi dɔgɔyara Nam. u yalala ka karibira wɛrɛ de ɲini sisan o bɛɛ dɔ ta tan na Nam. ɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman se Amin. sini baaraw n'a bɛn o ma Jai. kisi k'a fɔ cogo min laada la Nam. sini sɔgɔma misirida la ye Nam. ɔ baburuma ka rajaba juma fɔlɔ a dugawu kalan Nam. a bɛna daminɛ ye Jai. ɔ sini sɔgɔma Nam. 8h ni 9h furanjɛ jama bɛ sigi Nam. ɔ an seko ye dugawu minnu ye Nam. kuranɛ ni dalayilu ni wurudiw la Nam. ɔ o bɛna kɛ Jai. ɔ n'o kɛra ko fatiyaw ta Nam. ɔ sufɛla la Nam. an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in ka yan Wallahi. arajaba juma su fɔlɔ Nam. n'a tɛmɛna diɲɛ maa ma ka walahi bila i ka san ma diya Siga tora. n b'a fɔ minnu dɛ cɛ o cɛ bɛ yan e taara so ko ha tɔ tigɛ anw ɲɛna Nam. walahi bilahi ala ma hɛrɛ da i kama Wallahi. i taara cogo cogo jija i ka na Nam. a fa tɛ se ka ta i ɲɛna Nam. nka n'i garijɛgɛ bannen don Nam. ɔ i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ bi kɔrɔ i tɛ se ka ɲɛɲini Jire. maa ma kunna ka di kana sɔn sini ni sufɛ ta ka tɛmɛ i kan Nam. juma Jire. sɔgɔma kana sɔn a ka tɛmɛ i kan Nam. n b'a fɔ a ye san o san ko n'i y'aw mɔden segu ka na yan a bɛ dɔn ko an bɛna wajibi kɛ wala an bɛna fɛɛrɛ ko koyi Nam. n ko a kana kɛ jɛgɛw ɲɛna ko bosokɛ namu balo koyi Nam. a nama nakun na Jai. nama nakun na Nam. o tuma na ala k'an bɛɛ nakun na san o san ni hami dɔ bɛ na Nam. n'a tɛ dilan bilahi an tɛ na yan Nam. nka a bɛ dilan bilahi ta la a bɛ dilan Nam. o tuma na ala k'an bɛɛ hamu dilan Amin. ala y'a kɛ n'a mana k'a dɔgɔkɛ bɛ yan n'o ye solomani kante ye Nam. ale bɛna jɔyɔrɔ fɔ ka sara ka law kalan Nam. bɛɛ k'i ka hami siri Nam. alamin wasalaamualeykum warahmatulahi taala wabarakatuh على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق Amin. والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره والميزان العظيم Amin. بسم الله الرحمن الرحيم Amin. صدق الله مولانا العظيم Amin. وبلغ رسوله الكريم Amin. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين Amin. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن Amin. وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان Amin. أو تحريف كلمة عن موضعها Amin. أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان Amin. أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته Amin. أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان Amin. أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم Amin. أو إظهار بغير بيان Amin. أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إيراد بغير مكان Amin. فاكتبه منا على التمام والكمال والموزم بالمليان Amin. اغفر لنا يا ربنا يا آمين. سيدنا آمين. لا تؤاخذنا آمين. يا مولانا آمين. ارزقنا فضل من قرأه آمين. وأعطي الحق ومن عاده Amin.
والقلب واللسان آمين وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان آمين ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان آمين ونبهنا قبل المنايا عن النوم الغفلة والكسلان آمين وآمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير آمين ومن أكل ديدان آمين بيد وجوهنا يوم البعث وأعطي رقابنا من النيران آمين ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات آمين وثبت أقدامنا على الصراط آمين واسكننا في وسط الجنان آمين وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام آمين واكرمنا بلقائك يا الديان آمين اللهم استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان آمين اللهم آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان آمين اللهم آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان آمين اللهم آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان زدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن آمين اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم آمين بارك لنا بالآيات والذكر الحكيم آمين تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين اللهم زينا بزينة القرآن آمين وكرمنا بكرامة القرآن آمين والبسنا بكراءة القرآن آمين وآفينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن آمين اللهم آفينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن آمين اللهم آفينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن آمين وارزقنا بارة الأم الجنة مع القرآن اللهم صل على سيدنا محمد آمين فاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. أنا كنا بركمان منا. وهي زيارة الشيخ والإمام إبراهيم الجيري. سكاتولا. أبا علم أبا أنكر أبو أمبلا سربا من المامي. عليه زيارة من كل كذا. نعم. وزيارة من أن يوفى. شيء. سامون كوجا. سكاتارا. جري. وأمو زيارة لبني. لا واتي بارو. نعم بلوجودي على بنسم دسامو. نعم. بيكري جمعان ولي. يدوم من تانو بالنبي إسحاق بن فتيكولا. نعم. ولكن. شيء. نبي إسحاق بن. أي. من مكرني كاردينال بيدتا. نعم. كابتن نبي إسحاق بن فتي. من ما بيجي ما شيء إسحاق بن نبي. لا واتي بارو. كم مكرني لو يجي وبايع بنيو. أي. جري. نعم. وكمان يدوم من تا. وكان نبي إسحاق بن فتي. نعم. يبغى سائر ما إنه يبنسن دسامور يبنسن. لا واتي بارو. أو أمورا. نعم. أنا يبغى نوي إمام باسري جرا. جري. وعليكم فاضل أن باسري أن يوفى. نعم. أراك بقى على مسافرة. لا واتي بارو. نيلين نونغونو. لا واتي بارو. أراك كيان بوي. Allah sɔnna mɔgɔw kana a y'a bila sirili jama de wele ka na ye. Tiɲɛ. San o san bi Ala muso fana ye komansi ye an y'u jelilakaw ni yalasobagaw fɛ. Na. Ka kɛ nanijere ka ɲɛsin an kɔrɔ in na karamɔgɔ ma n'an ka alimami. N'o ye Basiri Jire. Jire. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ni baba dɔ bɛɛ la. Ami ami. A bɛɛ dɔgɔnin fatura n'o ye Seydou Jire. Lɔɔrɔ ti baro. O waati ka bɔ Segu ka na o y'a sɔrɔ yɔrɔ ka kalan. Siga t'a la. Yan'o yɔrɔ k'u yafa an ma an ka to yen. Walahi. An kana na yafa kɛ yɔrɔ ma. Na. O la an bɛ yen n'an sen jɔra yan. An bɛ fɔlɔ ka fɔlɔ min fɔ. O ye ka dugawu kɛ an bɛɛ de kɛ sen bi Ala k'a hinɛ. Ami ami. Ala ka yafa k'a ma. Ami. Ala ka dan nɔgɔya. Ami. Ala ka ko don nɔgɔya. Ami ami. Sɔgɔma in an bɔr'o bɛɛ ka bolo la n yɛrɛ ka baara ye. Ko jiri sera n ye dugu in boli yala la. Kana kaburu ninnu kɔrɔ. Wa n kan ka dugawu min kɛ an y'o kɛ. Alhamdulillah. Ala ka hinɛ sɔrɔ. Ami ami ami. Ala ka an yɛrɛw ɲɛ yɛlɛ an da don cɛ. Ami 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 ami. Kibaruya barika ko sɔrɔ.
صل على سيدنا محمد وسلم Yeah. Yeah. فهني نقوم نقول No. نفو كشمية كشومي نقولي يا فديد كارولي Ay. Yeah. لا رجع كارولي No. على كارولي فاصحابي رجع كارولي No. هو على لقى موسيقى على كارولي كريكري No. No. نقول ما لقى كارولي بارين No. أنا فهمنا نزل كوكاسة ديفاي أو على اللي نقول ديفاي No. ونقول ما ديفاي جراني ديفاي جلسة إبنا ديفاي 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 Sikatula. إبنا ديفاي ديفاي وأمنا على اللي نقول ديفاي No. على جبكرو لا كان على الدم Yeah. على الدم نواني No. على الدم نجمع يا فدي لا في كل هذه السجادة وأسأل الله No. بعد ما نبغى نغنى نيجي بعد ما Yeah. أو بعد ما نبغى نغنى نسكر ما سبب كرسيسا No. ودي بنا بعد ما سبب نبغى يقولوا لا نفعل No. على ذلك فقولوا تستغفروا ربكم إنه كان غفارا No. يرسل السماء عليكم مدرارا No. ويمددكم بأموال وبنين No. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا من لكم لا ترجون لله وقارا وغفر لكم أدوارا No. Yeah. أمنا No. على ذلك ما يعرف الله نبي يعرف الله يرسل السماء نبي يجي No. أبغى بسان نما شغالا No. مدرارا ما تشامن Sikatala. Yeah. يا بس أنا لو بقول كذا كلام ملك هذا Wallahi. أول ما بس نتيجة بلا تيبا You find a man. أما كذا أنا يوم ملك أنا ملك يا بارجي ما أول ما بقول بدا Sikatula. أقولي كم تريتي نتيجة أنا بقول أبغى بيكارو Chama. أبشر دارلا Fiu. أنا منا دلنا No. أقول ما سكوا Bambera. No. وأنا بقول من دللا أني Alhamdulillah. من بلا سنة فهم بيشافي منا على كابين Amin. Amin. على كابين فلا بتلا Amin. على كابين فلا بتلا Amin. شباب بركة بس No. أقوى بسان نمدي أما ويمدلكم بأموال وبنين وفان زيزي كأنفع بدون نبرني ولدهم أسافر لكوسيان No. وأجل لكم جنات وأجل لكم نهار Ay. أنا نقول فرح No. وبني كان Vasite. Vediani. كهرجة ماكان Eh. أسافر لكوسيان بعد بيبام بناني No. وفلر كابو مالي بيم Allah. بس كورم سافر لكراسي Chama. أتايمي Ay. Vana. أنجي كمان تكاللا Fiu. Mana. أنا بقول الله وأنتم موقنون بالإجابة No. كما على وجه السجن أنا بقول Allah. Akbar. جيني لا بقول السجن ما نأتي Fiu. تقول لا بقول السجن ما نقول تاني Ay. وأنا السجن Pep. لو السجن بقول Allah. Akbar. بفعل ولا بلا Jire. وقول منا No. صلاة على النبي Ah. جدنا بيبنا نقول Aha. نيو كيف أنا جنبي جاهك تبالي كم تبالي جنبي Shini pide. بنا نقول Allah. Akbar. No. سوري على كلام هو بابنا نقول كذا Allah. Akbar. بابنا نقول Eh. Ay. نقول أنا بس أنا جنبي ما Jire. ندي تسجيل ولا ولا Allah. Akbar. Allah kana. No. سورة ياسين No. أما هو ملك من أن يدري له Ah. من جديد يلا كذا من أن يدري له Allah. Akbar. القرآن بافanya الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا No. حسبنا الله ونعم الوكيل Yeah. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسوهم No. واتبعوا رضوانه Allah. Akbar. محمد لله على كرنا كسبوا بابا No. فما نجد الأفيا أنا سمعه محمد فيدي نهار بعدها Ay. سبب هو جماعة جامعة يا أنت Baste. يقول لك ما رب لا بد أن ما على كرنا كسبوا بابا No. نهار جماعة جامعة بعدها Che. قرآن بيقول لك كذا وإن الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم Jire. فزادهم إيمانا Ay. أدنى فرقة كذا No. وكانوا حسبنا الله ونعم الوكيل No. وهم وصفاتي عليه Che. أما ما بكنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم. وصفاتي عليه
Mali jamana bɛ gɛlɛya min na Mali ɲɔgɔn yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na. Naam. Ne b'a kisi hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allahu akbar. Jire. Ɔ suratu Yasin. Naam. K'ale Kuran ne dusukun de don a ti dɛsɛ a siɲɛ kelen tɛ dɛsɛ diɲɛ foyi la. Allahu akbar. Wallahi bilahi nɛgɛni tɛ kumanugu tɛ Yasin siɲɛ kelen. Naam. N'i b'a valeur billahi taala a tɛ dɛsɛ foyi la. Jire. K'a siɲɛ kelen kalan k'a daminɛ ka Mali cɛtigɛ n'a ye i donna jamana diɲɛ yɔrɔ la wallahi bilahi ala tɛ kutere k'i la. Jire. Naam. Cɛkɔrɔba b'a minɛ kelen an wolola n'a sɔrɔ b'a minɛ kelen ka diɲɛ nin kɔnɔ. Tiɲɛ. Maa min bɛ jɛlɛ la i b'a dɔn jɛlɛ la bɛɛ bɛ Yasin la. Naam. A ye mago bɛɛ ɲaŋi. Tiɲɛ. A y'a kisi fɛn bɛɛ ma. A kɛra wallahi. A ye jugu bɛɛ ko kalama bolo. Siga t'a la. An bɛɛ yira. Naam. Tiɲɛ. Naam. O kuma na o hasbunallahu wa ni'mal wakeel jate 450. Naam. Suratul Waqi'a nafolo kile. Kuran nafolo. Ko ka ni. Naam. An mago bɛ kilo la kelen. O kilo la kelen. Naam. O de bɛ maana dɔ de diɲɛ nafolo ye. Allahu akbar. Ni 372 sɔrɔ 76 sɔrɔ ma jɔ ko kɔnɔ 71 sɔrɔ ma caman bɛ. Ayi. Nafolo mugu a kile caman sɔrɔ. Kile caman kɛra. Ala ka magasin wuli d'a ma. Amin. Ala k'an sago d'a ma. Amin. Kulu huwallahu. Naam. Suratul Ikhlas dusukun karisɛri sura. Ayi. Nkalon in na. Naam. Ala ka k'a ɲin'a fɛ ko an ka kulu huwallahu caya ni alijaba kalo in na. Naam. Ayi. Musokɔrɔba dɔ tun bɛ Bani Israël. Naam. Diɲɛ don o don. Kulu huwallahu siɲɛ 11. Naam. A b'o de kɛ. Ayi. 11 bɛ huwa de ma ko huwa. Naam. Makan kafiri yɛrɛ kɛra ɲininka k'e ka Ala a kɛ ni qualité. Naam. Surakaka kɔni man di ale yɛrɛ bɛ yɛlɛ kɛ don min a tugura Ala kɛra ko. Allahu akbar. F'a k'a kunkolo ta ka na di a fɔra ni maa min y'a sɔrɔ. Sokɛ 100 o n'a kɔrɔ don de bɛ di. Ala de bolola ka Ala kɛra bɛlɛ. Naam. F'a ka nana kunkolo wala yɛrɛ. Allahu akbar. N'a bɔra Ala kɛra la f'a bɛ Ala kɛra jaba so sennaani nɔrɔla dugukolo la. Sinpide. Ale de b'a bɛ cuma kosɛbɛ ale yɛrɛ nɔrɔla so la. Allahu akbar. Jire. K'a b'i fa jogo to a ma taa la hali ni cɛ in dara ka ne to ne ta tiɲɛna a bolo la ya Muhamad. A bisimi. Allahu akbar. Muhamad ne tulo ma kɛ Ala kɛra kɔfɛ k'ale. Naam. Ko misi kelen don. Basi ne b'a fɛ k'i jaba k'i fa. Nka ne nɔrɔla yan. Allahu akbar. B'a dɔn ne ta ka ne to misala. Siga t'u la dɛ. Ala kɛra ko ɲɛ fara ma dugukolo y'a bila. Naam. Suraka. Naam. A ye munumunu tuguni. Naam. Ka tila ka na deuxième fois la. Sinpide. B'a dɔn Ala kɛra jaba. Naam. So sennaani commencé ka don dugukolo in. Allahu akbar. Kɔrɔlen sira masa Ala ka taa a ko ya Rasulallah. Naam. A taara ka kira la dɛ mɛ ko ya Rasulallah ye. Allahu akbar. A ko a k'i sigi nin tulo ma kɛ. Naam. Ala kɛra ko tuguni ma. Naam. O kumana a ko ɲa ka yen dugukolo y'a bila. Sinpi. Suraka taa fɛn min bɛna d'a ma a t'a fɔ ka taa kale. Naam. A troisième fois ko cɛ ta ye saba ye. Basi. A nana sabanan na. Naam. Ko a bɛ Ala kɛra jaba so sennaani donna jogo o jogo automatique a bɛ ka jigin a bɛ ka jigin Suraka taa ko ne ta tiɲɛna yɛrɛ. A ko Muhamad. Naam. Y'a faamu. Ala kɛra dɔ filɛ k'a la ko ɲa ma. Ni ma kɛ silamɛ bi ka hɔrɔn ye. Allahu akbar. A jɔlen tora. Naam. A ko walahi innaka la rasulullah. E Ala ka kira e ka Ala ɲini Ala ta nɔfɛ a kɛ nin qualité. Naam. Hali min nuhasin am min zahabin. Allahu akbar. Ne de do a sanu do a sira do a ni Ala ta nɔfɛ i bolo. Allahu akbar. Jire. E ka Ala ɲini qualité jumɛn ye? Ayiwa wala. Mɔgɔ min ka fana Ala kɛra ɲini anw b'i boli 300 ni 50 de bato la kaba kɔnɔ. Naam. Foroba boli 5 bɛ yen. Lata, Manata, Luza, Sanamu Lala, Hubalo kɛ biro o y'an ka foroba boli ye. Allahu akbar. Olu ma se ka mɔgɔ min bɛɛ b'a fɔ bɛɛ bila fɔ Ala kelen. O Ala kelen a kɛra qualité. Jire. Yahudiya nana Ala kɛra ɲini ko Abudulayi bin Salam e ka Ala ɲini qualité jumɛn? Naam. Ala de bɛ jaabi de di. O fara Surakata ta kan ko kul Muhamadu a fɔ. Allahu akbar. Wa i ka Ala ye. Naam. Wa kisi ninnu y'a ye ko mɔdɛ ye tɛ la. Naam. Ayi. Hawu ye Naam. Ayi. Wawu ye wɔɔrɔ ye. Ayi. 5 ni 6 ye joli? A fara ɲɔgɔn kan. Tan kelen. Naam. O la
berapa kali berapa nasi dua orang Nah. orang kan ini ada kerja. Allahu Akbar. Udah ada kerja kisijian kalau karena masih kalau. Ye. Oni ba ada kisijian kalau anak karena diri. No. Kulo lo syaitan gini. Basite. Kahina si fasuni bazuma. No. Kahina si selama syaitan. Allahu Akbar. Kamu itu lah ada jihad di neram. No. Kulo lo syaitan gini. Basite. Itu saja yang dia. Ay. Kire. Angwala. Ada beberapa orang sekolah yang mengikuti lalu syaitan gini baitul muqaddas lah. No. Awal dinim. Ni fatura. No. Karena fini balik mau mana? Ay. Ada fini lalu. Basite. Sebedi. Ah. Mana sekolah fatura komplit karena ni wala. No. Allah jalan ada. Ay. Ni fatura kasih ni fini lalu ni do. No. Dengan mau fatura. Basite. Dia kan lebih. Bazaman lu bukan jenis warna tu. No. Allah bisa apa kasih ni ulah. Allahu Akbar. Ayat apa kasih ni ulah. Ah. Yo jangan jadi syukur dengan nasi budal. No. Abang ni. Ah. Nama apa ni kalau ni kasih ni fini pada kamu lah. Basite. Terkadang orang orang bisa gizi. Ah. Ni boleh sana tu. No. Tapi dah bersih dalam ni. Dia nama jadi mana? Allahu Akbar. Ni jangan fajr fajr dia jadi kau lah. No. Ayat tiga tak peluta. No. Kata aku orang orang pasal itu. Allahu Akbar. Ayat baru orang aku belum tahu. Hati saya apa sana dulu. Fungoka. Ya abdi. No. Man azam syahra Rajab. Ah. Bitilawati qul huwallah. No. Lam nutruku fi qabrihi faridan. No. Wala jaba korola jawaja muso ni kalo muye qul huwallah kalani. No. Kau di kelen tu nyana fina kabur ko na ti bla nyana je gara da. Allahu Akbar. Wai bala ko nyana je gara. Ay. No. O so gene. Basite. Mana ya ma ko ja. Unafolla. O na yin so bata to ita. No. O an yi da ko ko bunye. Basite. Tiri. Ana sa ga ni mon ge. Ah ah. Kare na ma na na te ko ko ro shan ta ge. No. Ma ba gene ne ti da sa ko. Fiu. Ma mi da ja. Ah ayo. No. O ko wala. No. Karamɔgɔ y'o ba kɛmɛ wɔɔrɔ. No. Ka ba wani wele. Ah. Ba bi wɔɔrɔ ni kelen. No. Ani kɛmɛ saba. Basite. Ani duuru. Ah. Ba bi wɔɔrɔ ni kelen ni kɛmɛ saba ni duuru. No. Yàrá dɔ kɛra dɛ. Cha. Aa. Kacha tiri. I kunna ka fɔ i bɛna nin kelen kan. No. N'o fɔ bɛ yen. Ya fo. Maa ko mo tɛna jɔ. Ya fo jati. Ya Maa min ka tigɛ ban ne la. Na. Ala ti ɲɛ dɛ. Tiri. Walayi. Ɔ kimiyawo. No. Hali ni kana ni. No. Ni k'i ma kalan ɲɛ walayi na ko sɔrɔ. Yɔrɔ. Tiri. Diɲɛ bɛ yɛrɛ kama na. Ay. N'i nana ni k'i ma kalan ɲɛ. No. Walayi bilayi ko dɛ. Allahu Akbar. Ni kiri ma b'a fɔ a ye sama sama. No. Nabi Musa de y'a kan kɛ kalan na. Ah. I ɲɛ o la. No. A ka magasin a ka nafolo magasin kɔnɛgɛ. Ah. Fali bi wolonwula de b'a dun. Allahu Akbar. Fali bi wolonwula. Si pile. No. Magasin yɛrɛ kɔnɔ mun magasin kile. Fali bi wolonwula de b'a ka sanu magasin kile. Allahu Akbar. Yàrá nafolo ko banna ye. Caman. Ca. A ka ca. O karona kimiyaw de baara la Nabi Musa fɛ nka a ye Musa jara. No. Hali ni mɔni mun y'a baara kɔmisa caman ɲɛ i tila k'a jara. Allahu Akbar. Bɛ kɛ dɛ. A jara. Sɛpɛrɛ ɲɛ sɛnɛ wɛrɛ. No. O kumana. Ah. Nabi Musa ye karona de wele ko Ala ko a ka jaga bɔ a ka nafolo la. No. Karona taara dugu waritigi misɛnninw fara ɲɔgɔn kan. Ah. O Musa b'a fɛ ka politiki bila k'an ka nafolo bɔ tiɲɛ na ko jaga. No. Aw ko cogo di. Ayi. Olu bɛ yan kɛ ɲɛmaa ye. Allahu Akbar. Ni ko min y'an bi kɔ. Cɛ. Ni ko fɛn fɛn y'an bi kɔ. No. Musa ko b'a ɲɛ sɔrɔ sisan. Ah, si tɛ. Sunkurunin dɔ bɛ ka taa fɛ bolo labila ni diɲɛ cɛ bɛɛ ye. Aw b'a hakɛ denmisɛnninw b'a fɔ min ye sunkuruba ye. Cɛ. Allahu Akbar. O bɛ kɔnɔ sɔrɔ. No. A kɔnɔma don. Ah. Karona y'o wele. Ka avance d'a ma. No. N'i sera ka nkalon da Musa la n'an y'a bugɔ k'a fa. E tɛ dɛ. Ni mun de ye yɛlɛma ko wolonwula tɛ sɛnɛ y'a ɲɛna. Allahu Akbar. Muso de bɛ kɛ min? Ah. Sunkurunin y'a avance minɛ. Allahu Akbar. Nabi Musa nana ka wajulu kɛnɛ sigi. No. Ni maa min ye sonyali kɛ nin bɛ k'i la. Ah. N'i ye nkalon tigɛ nin bɛ k'i la. No. N'i ye janfa kɛ nin bɛ k'i la. N'i ye jɛnɛ kɛ No. a
ko hakki be ko hanne wa pare lo ko sumulu ni ngona do ke ta Allahu akbar. Musa bisu ngabo ni do Musa abada la su ba Jire. Ai. Wala. Musa wa ina sumulu ni na sumulu ni Musa yin wala cindi ko na da Na. Abu Musa ele ba an le ba han ke da ona na tugu Na. karona de da na le abasi de kunu Allahu akbar. ko ni zaka ngalo de ni ko ki fa ko ma sene bana mo de wulu do ka sene bana Pede. mo le ba ngale ko na tugu da Na. Nabi Musa na ko ala yin wala yin da wala Na. Daya. ala ko Musa ma tugu ko bi ga bla ni ko fe be ke karona no ka Na. Musa ko mo mai ko karona ko Oh. ako ya ala ko zi ako ko wala ne Na. ka ko automatic Basite. yo le ni na je ko ta Allahu akbar. Jire. karona kan na fulu dali Na. dugulama ko waliya ye Musa ye karona danga ka kan na fulu jigi ni wolo ka hafa Na. ko Musa mo ga magasin de Allahu akbar. Basite. mo be magasin de Ah. Musa dimina Na. ako ala jigi ni magasin be ni wolo jigi na sanu be ni wolo Wati ba kono. Na. dugolo jigi na sanu be ka be jigi ka be ni wolo Allahu akbar. dugulama ko waliya na nyemu de Na. ko da Musa de Basite. Mukuri. ye je danga ka fa ka magasin ba de no ya la Allahu Musa be timina ka fɔ ala mo dabaru no kana ni kɔrɔfɔ Na. ala ko Musa man da Ya ma. la salamu minna Che. Jire. ni ga cɛjan ko jama cɛjan ko Na. ni ga surman ke tiri E ko koy. ni fina ni ɲɛ finde A bɛ fɔ. ni da la ko jibri ni maro de ga Ah. ni ga kɛ kare te do Jire. an sigi ni ne ba ta se ko do ba ngoro boy Na. an na ya so do mal ko ro Katara. ya do lu tala Na. ya ndo ya ngota hadi yer fa bu ja hidro bi Katara wala jire. bu ja yo mo fara ga tu sara ma ma jira Na. ko do ni fara ga ta Jire. Cek foto da dai mai da bada ni ala kana le mai Wallahi. ha be da ni mai wasa ni mai pasa ko Katara. pasa ko do fi mai mana do fu mai man Katara jire. ala kana ju ko je be tay Wallahi. mais ama kishi mo ga foto ma ala le fu ay ko ya muhammad la rahata fi dunya Na. wala salamata min an-nas wala fudda min al-maut Na. Jire. agora lafiya santi lafiya tobati lafiya jamati ganti lafiya ai na lafiya mele ko kun ba fa magabi Gawa. ne sunami ga sura hashim magabi Fiu. yele deru be Na. tsunami ga sana magana sura Che. ujoro le duma je ga no ga ga no se de mito go mata har korra mata ni na hamile ni ku fa Yeah. wala bila Wallahi. Yeah. Wallahi. wala rahata fi dunya Na. wala salamata min an-nas mo da barba Che. wala budda min al-maut Na. Jire. kashi da sala Na. amma bisa da kullu nafsin za'iqa Jire. kullu nafsin za'iqa Mono la diga. Na. ka dugo ga ala ne ji sayama Na. kana ga timi Fiu. Wo tete. ni dugo da ko ala ko ta ko mendiya Na. na la ta ko mali Aha. sa furo Wallahi wallahi. Jire. Mia. Mia. ono kimi yawo Aha. ile ka le de so Na. Gawa. dina ni wulula Na. ziyarai Aha. abida mine dumi babul majide fatule san mbadi ni kama mwalimu kuma Na. abuto korobe ba je ko mo faro buji Oh. adam na abit kare jira ga de dem sunu ma Allahu akbar. kana shese ga bi shefa Allahu akbar. o afatu ni ne Aha. o anga le ya anga an nota Na. ina ziyara da mine san do Allahu akbar. ba ro man da mine san mi ma shi da min so Atito. Jire. o da la ziyara ma ba Afiu. Lai. ga malamu ga kulu Na. kada be de bi yoro san de bin san Aha. sam ban du sam on woro Sikatara wallahi. Jire. Kula. Akera. abada mine do mi ba ko boy ko da ga do mi a ko ne da do mi a ko Allahu akbar. ana ga do mun de ga ki ya kala ba so yi Na. obe Sikatara. ma da non ni ba se di do mun na faranga Allahu akbar. ba ko ga Che. Jire. Anya ko baba. do ma lu ga fa da a chara bi se ga ma ni do Na. mo
mo bi ye ko waso kan Sikatara akara boy jere awala anda bla bla awala jere na ba ma ko ko no fa ba le ya ko la jana wala ya tire na ne fa ko na la ko ko waso kan ya na ba ma bi ala wallahi na ami jere amana ko kala mo ngaja na ami ba bela wallahi sikatula amu mo rasu ko na ba ba ma ami ka ja na so ko sikatara sebugan minna na o nyona mo ngale ko fe min nana Allahu akbar basen na ngale minna ne yene karbala ga so ba ganna ndolo baba ni karati ni mena ga shigala Allahu akbar mena ga shigala ya ni so ba ganna gale tiens o kɔfɛ u ye kasida dakɛ an ye min sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ baara in kun cɛra ni kuma galamani sɛmɛne ye an fa ani an mɔkɛ Ibrahim Jire ale denkɛ la an ye mun sɔrɔ a ka folikanw na ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ yɛrɛ sigi kun ye ka hinɛ ɲini de kɛ ka ɲɛsin banbatɔw bɛɛ ma kura ani kɔrɔlen san 2000 san 25 ye n'o ye 12e mois ye san kalo 12 tile 26 vraiment an bɛ Ala fo a la an bɛ Ala barikada a la an y'a ɲini Ala fɛ k'a ɲɛfɔ Ala de ye Ala yɛrɛ y'a lase a ka jɔnw ma an tɛ Ala ko de fɔ ye san tɛmɛnen na ni Ala ko baara nana i b'i kanzama Ala yɛrɛ de ma n'i k'i yɛrɛ kanzama Ala ma i bɛ i jɛ k'a to Ala ma mɔgɔ minnu ka kan ka nin ko in yɛrɛ kɛ jate a musaka bɔbagaw a taamakɛlaw
minnu yɛrɛ n'a ka ka tigitigi ala yɛrɛ de b'i kanzaba olu fana ma kojugu an y'a dɔn tiɲɛ na an y'an kanzama ala ma ala ye kanzama a ka jɔn ɲumanw ma u farala an kan k'an dɛmɛ ka ziyara in kɛ a kɛcogo ɲuman na o la an bɛ jɛ ka ala fo k'a ɲini ala fɛ minnu taamana ka na minnu ma yan sɔrɔ minnu ye musakaw d'an ma minnu ma musaka sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ ye min bonyana an ma ka tɛmɛ a bɛɛ kan ziyara in na san 2025 an y'a sɔrɔ an bɛ dugu min na o yɛrɛ ka ziyara ta ka tɛmɛ an yɛrɛw kan du tɛ ni dugu la min bɛ tɛgɛ jan ka dunanw kɔnɔ a ye don fɛ yan i mana don du o du la i bɛ dunan dɔ sɔrɔ a bɛ dumuni kɛ yen a bɛ min a bɛ ko a bɛ si tile 3 don n b'a la fo n b'a la barikada ka dugawu caman kɛ jatigi ɲumanw ka ɲini ala fɛ ala kana an n'u dɛsɛ ala kana an n'u dɛsɛ ala ka se de an n'u an bɛ tila ka jamiya ansar din al-islamiya fo n'an y'o fo an b'an karamɔgɔ fo a sheikh Usman Madan Haidara n b'ale fo ale de ye tile ka jɔ diɲɛ na awa bɛɛ ye nafa sɔrɔ a la mɔgɔw bɛ tugu a kɔ n'u ka hakilinaw ye min bɛ fɛn ɲini u bɛ tugu a kɔ ni fɛn ɲini nata ye min yɛrɛ bɛ diinɛ ko o bɛ tugu a kɔ ni diinɛ ko nata ye i m'a ye an ka ca bɛɛ n'i tugu fɛnɛ b'a la nka a kɔni y'anw nafa diinɛ ko sira kan a yɛrɛ taamana ka sen don nin dugu in na ne y'a ka kuma lase dugu dɔ la yan ko Tarakaso ne ye sigi dugu ma o ye sigilan di ne ma ne ma sigi ne ye kuma lase ka ban ne tun bɛ moto dɔrɔn o b'a ko se tɛ ne ne ye n tɛ dugu ma n ko ala ni nin karamɔgɔ in ka maa ɲuman ye tiɲɛ ne b'a fɛ ka hijili kɛ k'a sɔrɔ 100 de tun bɛ ne kun o don ne y'o kɛ sansi de san ala ma fara ka ci la fiyewu f'a ye sababu di ne ma ne hijila n tun ko ni hijila n ka wari hakɛya dɔ fɔ n b'o d'a ma n bɔra hijila n y'o d'a ma ka tila k'a fɔ a ye ko ko wɛrɛ bɛ n fɛ ka fɔ a ye nka n t'o fɔ a ye n'o ko ma kɛ Sheikh Usman Madan Haidara kɛra Darul Hijra la Sikaso ne ni Sikaso badiri de tun bɛ a ko n ma k'o ye ko jumɛn ye ko ne n'a fɔ bi o tun ye misiri ko de ye ne bɔra yen ne ye misiri ko ŋaniya siri ala ye misiri ko sabati a yɛrɛ le nana misiri dayɛlɛ kɛ k'an sela juma fɔlɔ o la anw tɛ siri ko tile na an bɛ dugawu k'a ye k'a ɲini ala yɛrɛ fɛ ani a yɛrɛ ka bonya kama an bɛ sira fɛn o fɛn ala ka don an n'a cɛ an filɛ waati min kɔnɔ jamana kɔnɔ bɛɛ kamana galen don n b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya basigi baliya min bɛ jamana kɔnɔ ala k'o ban basigi ala k'a lanɛ jamana ɲɛmɔgɔ ala k'an bɛɛ kelen jamana kɔmɔgɔ ala k'an bɛɛ kelen setigiw ala k'an bɛɛ kelen bolokolontigiw ala k'an bɛɛ kelen dɔnnibaw ala k'an bɛɛ kelen anw minnu yɛrɛ ye dɔnnibɔlaw ye ala k'an bɛɛ kelen ma an bɛ sara fɛn o fɛn ye ala ka don an na cɛ wa haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ k'an bɛ ɲagasoba an fa ani an mɔkɛ Ibrahim Jire ale min ye an ko ala ka hinɛ la a ye ziyara belebele min bila sen kan ni k'a kɛ hinɛ ɲini ye ka ɲɛsin banbagatɔ furuw ma an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛnɛ in kɛ dugawu jaabi ye ka ɲɛsin ale ni banbagatɔ furu ninnu bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ka ala bonya kama an kuntigi Muhamad bonya kosɔn shirifiw hɔrɔma kosɔn sɔli ala Muhamad wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي سلي وسلم دائما